makoɲɛ sɛbɛnw ani kungodila sɛbɛnw musakaw sarali u kɛcogo kura dɔ bilala sen kan ni o ye ka olu sara nɛgɛjuru fɛ ka don faso kɛso la. O cogoya in bilala sen kan bi sɔgɔmada in na an ka jamana cɛmancɛ fankuntigi Colonel Asimi Goita fɛ Kuluba. O baara in bɛ daminɛ Bamakɔ dugu kɔnɔna la ka sɔrɔ ka se marayɔrɔw ani lasigidensow la. Ni jɛnatigɛ taabolo lajɛ, gɛlɛyaw bɛ sen na, gɛlɛya caman bɛ jɛnatigɛ kɔnɔna la. Donc gɛlɛya b'a to bɛɛ bɛ kɛ degun kɔnɔ. Donc mun ka dɔn bɛɛ ma, bɛɛ k'i jija i bolokɔnɔfɛn i ka se k'o sɔrɔ mun b'a to i yɛrɛ bɛ se ka laɲini bɛ se ka sabati cogo min na. A ka kan bi an ka sɔrɔ fɛnw, an ka wari, nin wari minnu n'a sɔrɔ ni administration sira fɛ, nɛgɛjuru sira fɛ, a bɛ kɛ sababu ye mun b'a to an ka jamanadenw ka laɲini bɛ sabati, an tɛ gulon jamana wɛrɛw la. Sabula dan ka souvent mɔgɔ bɛ wari ɲini jamana wɛrɛ fɛ mun b'a to se ka jamanadenw ka laɲini sabati cogo min na. Ni y'an bolokɔnɔfɛn nin n'a ni minɛ ka ɲɛ, a ka ca Ala fɛ an ka région fo kana se Bamakɔ ma maliyɛnw ka laɲini bɛ se ka sabati. Bɛɛ k'i cɛsiri o la. Cogoya kura in a kɛcogo jaw o misali dɔw yirala kɛnɛ kan min taara polisiw ka ɲagili kan. Ni polisiw ye mɔgɔ min ɲagi, o wari bɛ sara nɛgɛjuru fɛ. O wari sarali sɛmɛntiyali jaabi bɛ bɔ polisi ka telefɔni la. Waati kelen in na a kunnafoni bɛ se fɔ faso ka wagaduba la ni o ye trésor ye. Kalo o kalo fana nafolo sɔrɔla o sira in fɛ ale bɛ o dantigɛliw fana kɛ. N bɛ welekan bila an ka maire la mairie mɔgɔw la a baara tɛ taa olu kɔ k'olu ka cɛsiri ani u ka timinandiya. An b'a ɲini u fɛ hali bi bɛɛ k'u cɛsiri mun b'a to an bɛna nin baara min daminɛ nin a ka se ka nɔbɔ don la an ka se k'a fɔ bi an ye se ka nin waleya nin baara kɛ n'a a wari ye ka welekan fana bila an ka impôt mɔgɔw ma olu fana ka baara ye ka wari labɛn cogo min na k'u cɛsiri mun b'a to nin baara bɛ se ka nɔbɔ cogo min na ani ka welekan fana bila an ka polisiw ma n b'u fo dan tɛ foli mun na sabula da kan u bɛ cɛsiri la polisiw bɛ fan bɛɛ bi Mali la u bɛ Bamakɔ fo Kidali fo Totalité Agilok u bɛ fan bɛɛ u bɛ cɛsiri mun na k'u fo cɛsiri la ka tila ka welekan fana bila u ma hali bi an bɛɛ jigi b'u kan parce que n baara fana se ka taa olu kɔ jamana ko de don mɔgɔ ko tɛ a tɛ ka mɔgɔ weba a tɛ ka mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ a ka kan an bɛɛ de ka se ka an nimisiwasa sɔrɔ nin baara in na komi a fɔra ko jɛlenya baara don ni waati dɔ sera ministre des finances bɛ bɔ n'a sɔrɔ an ye kalo 3 kalo 4 kalo 5 kalo 6 a bɛ bɔ a b'a fɔ maliyɛndenw ɲɛna wari min sɔrɔla nin hukumu kɔnɔna la wari min se ka ci nɛgɛjuru sira fɛ ka agréé naissance ɲini ka carte d'identité ani an bɛ ka laɲini wɛrɛw kɛ ka se k'o wari fɛn sɔrɔ o kɔnɔna na k'o wari fɔ k'o fɔ maliyɛnw ɲɛna bon an ye baara daminɛ nin don in ni maliyɛn kɛ de ye wari bila nɛgɛjuru sira fɛ ni n'a wari ye mun b'a to maliyɛnw k'a dɔn ni nafa b'a la ni nafa t'a la. Nin taabolo kura in bilala sen kan an ka jamana kɔnɔ ko caman kama. Fɔlɔ ka nafolo don bolo caman na fo ka se a seyɔrɔ la a bɛ o dabila. A bɛ dɔ fara sɔrɔ koɲɛ ɲɛnabɔli sabatili kan ka taa fɛ a bɛ jɛlenya fana sabati nafolo taabolo kow la wa a b'a to fana Mali ni diɲɛ fan tɔw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ taabolo kura ko sabatili la. An bɛ to halisa kunnafoniko taasira kura in sabatili nasiraw kan fɛn min ye an ka kunnafoni ɲinina Fatim Diko ale wulila ka taa an ka Bamakɔ sigida 2nan 3nan ani 5nan mairie kɔnɔna la ka a lajɛ olu bɛ ka baara kɛ cogo minnu na nin bɔlɔlɔ sira ninnu fɛ an ka jaabiw lamɛn. Dugudenw ka kan ka musaka min sara u ka sɛbɛn kunkɔrɔ mairie kɔnɔ yɛlɛma donna o saracogo la wari tɛ tɛmɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ bilen a bɛɛ bɛ kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ ni musaka minacogo kura in n'o bɛ wele ko digitalisation a hakilina bɔra jamana ɲɛmaaw la wa a bɛna lawaleya jamana foroba cakɛdaw bɛɛ kɔnɔ don n'a nataw la. Digitalisation ye fɛn min na kɛ sababu ye ka an ka baara ka nɔgɔyaba don a la ka baara sɔrɔ fana bonya kosɛbɛ ka tila ka a bɛ kɛ sababu belebeleba ye ka baara in fana ka jamanadenw ka se ka wasa sɔrɔ u ka baaraw ka ɲɛnabɔ ka d'u ma waati kunkurunin kɔnɔna na quoi an sigilen don ka a baaraw kɔnɔ an yɛrɛ preselen don ni sɔrɔ nacogo a minacogo ni système bɛ ye min bɛ se ka o maîtriser ni système bɛ ye min bɛ se k'o contrôler a kɛra cogo cogo n'a mɛ dɔ fara sɔrɔ ka ti fɛn bɔ a la jamana kɔnɔden b'a dɔn k'a fɔ ni ye n ka wari saracogo kura min bɛ wari la peut-être min yɛrɛ sigilen don n'o bɛ papier dilan wari tɛna don o tigɛ kɔnɔ parce que une fois n'i ye wari don mɔgɔ tigɛ kɔnɔ il suffit que a tigi ka hali fɛn wɛrɛ kɛ i kɛrɛfɛ a bɛ ɲana k'a fɔ i ka wari min d'a ma k'a o de ta ko don fɛn nin na mais ni wari bi na e yɛrɛ ɲɛ tɛ da wari min kan moi je pense que jamanadenw kan ka tigɛrɛ fɔ o la jamanadenw kan k'o accompagner. A nafa fɔlɔ ye a bɛ wari minɛbaga a b'o lakisi k'a lakana k'a latanga wari dibaga a b'o hakili lasigi k'a jigi sigi wari dondabaga da la n'o ye anw ɲɛmaaw ye a bɛ anw lajɛya
ka danaya sinsin